Kabiye tene avril kalo tile mugan ani woro san ba fila ni mugan ani kelen sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ye aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan nin ye o waati seli a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye Amnesty International ale kɔni ye sɛbɛnfurabɔ ni ka cari avril kalo tile 23 tɛmɛni u y'a yira k'a fɔ maa 18 min ni olu bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ marifakisɛ o ye n'a kɛra juillet kalo o tɛmɛnen na bingani wale kɛra sababu ye sa ka an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o Ibrahim Boubacar Keita ye ka dan sigi ale ka fanga la utu kalo o wagati la Amnesty International ale y'a laɲini ni waleya jugu min ni a kɛra ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka danganiya cogo min na kiiri tigilamaw ka se ka kiiri kɛ a cogoya la maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya jugu in kɛ olu maaw u bɛ se ka da kɛnɛ kan. Juma tɛmɛnen avril kalo tile 23 o tun ye tilelakaw olu ka dɔgɔ ye a kɔnɔna la sa maa manafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu ye bingani wale ta ni ka u ka waribonso min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko kafo jiginɛ a bɛ tilelakaw olu fɛ yen nɔ u kelen ka nin bingani wale in ta ka sigɛrɛ sa kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 o wagati la wagati min na sa maaw olu bɛ ka taa u ka ciw fɛ k'a fɔ ko kɔrɔlen ko donsow de tun bɛ waleya sugu bɛ kɛ walasa bolimafɛn sen fila o kana se ka don sugu kɔnɔna la maaw bɛ se k'u ka dɔgɔ kɛ lafiya la nka a ma se ka dɔn ninnu sera ka don cogoya min na n'u ka bolimafɛn sen fila ye sugu kɔnɔna la u kɔni kɛra sababu ye sa ni ka maa kelen ka o bɔnɛ ani na maa caman olu fana joginna u taara ni sefa wari miliyɔn 50 de ye. Kati glasi ale sɔngɔ bɛ ka yɛlɛn kosɛbɛ Sanakɔrɔba ale ni Banangɔrɔ Sanakɔrɔba ni Banangɔrɔ yɛrɛ bɛ kati o lamini na a yirala k'a fɔ ko nin wagati in na glasi a sɔngɔ bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 50 ka kɛɲɛ kɔrɔlen glasi tun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 20 o de la glasi feerela olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye glasi ale sɔngɔ gɛlɛyara k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kurantigɛ banbali o de ye a sababu ye. Ansongo kalanso ɲɛma ale tatɔ Gawo dugu o kɔnɔna la sa a kɛra juma tɛmɛnen avril kalo tile 23 bingani wale taara ka ale fana sɛgɛrɛ maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ sa a yirala k'a fɔ maa kɔni ma bɔnɛ ani na nka binganikɛla ninnu a yirala k'a fɔ ko u kɔni ye a ka subahana mansin ni ka o minala a ka bolola telefɔni fila ka o fana minala ni ka tila k'a ka nafolo ka taa ni olu fana ye nka lakana tigilamaw olu kɔni ladɔnniyala ni waleya jugu in na ni wagati in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sena. An bɛ taa kɔkan kibaru la Nigériyakaw olu fɛ yen nɔ u ka wolomasiri maa 31 olu de bɔnɛna u ni na kunu avril kalo tile 25 la a kɛra u ka jamana kɔrɔnyanfan o fɛ bi sɔgɔmada in na u ka wolomasiri taba ɲɛma ale ye nin kuma ye ni ka a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko u ka wolomasiri taba ninnu u ka bolimafɛn a yɛlɛnna mugujugu de kan ni ka a pɛrɛn ni o ye o de kɛra sababu ye ka maa 31 ni ka o bɔnɛ a ni na. Kabi kunnafoni datugu ni Chad ye Albert Pahimi Padake ale kɛra minisiri ɲɛma ye u ka jamana o kɔnɔna la minnu n'u bɛna camancɛ fanga ka o latɛmɛ a kɛra bi avril kalo tile 26 san 2021 na kuma fara u ka kumaso o la sa u ka CMT ale kuma laseba o fɛ ni yirala k'a fɔ dɔgɔkun kelen camancɛ fanga o sigilen kɔnɔna la sa Idris Debi ale ntanyane ni a denkɛ o ye a nɔra bila n'o ye Mahamata Idris Debi k'a yira k'a fɔ ko ni minisiri ɲɛma ye a tun kɛra minisiri ɲɛma ye san 2016 kana se san 2018 ma Idris Debi ale ka fanga o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarin lajɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kulo kan bi tɛnɛndoya in na an bɛ dugawu de kɛ ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma halisa a y'aw timinandiya an ka page YouTube ani an ka page Facebook aw ka abonné la aw minnu abonné tɛ an na ni wagati in na aw ka to k'an ka video aimer ni ka a partager aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.